Bi ye alamisa ye, novembre kalo tile 13 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna bi alamisa novembre kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni kiiritigɛlaw ye fo ka taa se kiiritigɛso yɛrɛ kɔni ma, olu ka san 2025 o yɛrɛ kɔni foroba baaraw dayɛlɛla bi Cour suprême kɔnɔna na, k'a kɛnɛ ɲɛmaya ko o ta ka di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma, général d'armée Assimi Goïta. Ka sanga ni Cour suprême ale secrétaire général ka kunnafoniyaw kɔnɔna, a y'a yira k'a fɔ san o san wagati dɔ yɛrɛ kɔni na, fɛn min yɛrɛ kɔni sariyaso maaw ye, olu yɛrɛ kɔni ka baara caman bɛ bɔ o fanga la. O hukumu de kɔnɔna na, ko o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛni tuguni ni u b'o wele ko rentrée judiciaire, ko o baaraw de b'a la ka waleya bi kɛnɛ min yɛrɛ kɔni kan. Fɛn min yɛrɛ kɔni sariyaso maaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiritigɛlaw, olu yɛrɛ kɔni bɛ baara minnu kɛ san tɛmɛnenw kɔnɔna na, u bɛ bɔ ko olu yɛrɛ kɔni dalatigɛ maaw ɲɛna. An ka ministre de la sécurité et de la protection civile, général de division Daoud Ali Mohamedine, ale bɔla ka République démocratique du Congo ale vice premier ministre de la défense ale bisimila, ni o ye monsieur Guy Gabonbo ye. A yirala k'a fɔ u ka kumaɲɔgɔnya la, u bɔla ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin walasa jamana fila ninnu bolo di ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, o tɔ bɛ se ka sinsin, ka tila tuguni ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin lakanako kunkanko ma. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye farafinna jamanaw ye, olu bɛ se ka taa ɲɛ ka yuruku ni binkanni wale ko o kɛlɛ ka bɔ ni jamana ninnu kɔnɔna na. Octobre rose, ni o ye kalo ye, kalo min bolodalen don walasa ka cancer de sein fo ka taa se cancer de col l'utérus ka ale kɛlɛ. O hukumu de la, fɛn min yɛrɛ kɔni novembre bleu, a yirala k'a fɔ o fɛnɛ kalo ye kalo min bolodalen don walasa ka cancer de prostate ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. O hukumu de la, ANASER, ni o ye kɛnɛya tigilamaw ka bolofara ye, ale bɔla ka baroɲɔgɔnya kɛnɛ dɔ sigi k'a ɲɛmaya ka a ta ka di minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko kunkanko ma fo ka taa se jamana ka ɲɛtaga ma, colonel major Hassan Badialou Touré, ka hakilina falen kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ni bana ko fɔta ye cancer de prostate, ni ale bɛ maakɔrɔbaw yɛrɛ kɔni minɛ, ni a bɛ wele ko sugunɛkɛ bana, walasa o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, ani kɔn bɛ se ka kɛ a ma cogoya min na. O hukumu de la, fɛn min yɛrɛ kɔni ministre ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko kunkanko ma fo ka taa se jamana ka ɲɛtaga ma, colonel Hassan Badialou Touré, a y'a yira k'a fɔ nin bana ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni bɛ maakɔrɔbaw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maakɔrɔba minnu ni olu yɛrɛ kɔni si sanga bɛ taa don 80 ɲɔgɔn kɔ la. A y'a yira k'a fɔ bana caman bɛ u sɔrɔ minnu bɛ tali kɛ diabète la fo ka taa se cancer de prostate yɛrɛ kɔni ma, ani a ɲɔgɔnna caman. O hukumu de la, a yɛrɛ kɔni bɔla ka wele bila musolaka bɛɛ lajɛlen ma walasa maaw bɛ se k'u cɛw sensibiliser cogoya min na, u bɛ se ka t'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ fu ani falaki an ka kɛnɛyaso bɛɛ lajɛlen na. Fousseni Bambani, ale directeur régional du commerce, de la consommation et de la concurrence du district de Bamako, ale ni a ka équipe olu bɔla ka u kunda Cité du Niger ka sababuya kɛ kunnafoniyaw bɔla ka yira k'a fɔ étranger dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Cité du Niger kɔnɔna na, ni olu b'a la ka activité dɔw kɛ, activité minnu ni olu dagalen tɛ. A y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔta ninnu, u yɛrɛ kɔni b'a la ka na ni citerne dɔw ye, citerne min ni u falen don taji la, k'o feere bitɔn yɛrɛ kɔnɔna maaw ma, waleya min ni o yɛrɛ kɔni kɔnnen don an ka ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Fousseni Bamba ani a ka équipe ye, u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa tigɛda kɛ nin maa kofɔta ninnu kan ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ. U ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ papier d'autorisation tɛ nin maa kofɔta ninnu bolo ka na taji feere ni cogoya in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taji feere sɔrɔ cogo jugu yɛrɛ kɔni na. Ni fɛn min yɛrɛ kɔni sannikɛla ninnu ye, ni olu b'a la k'a yira k'a fɔ ko u b'a la ka taji san u bolo 20 litres bitɔn na 8000 ɲɔgɔn, waleya min ni o yɛrɛ kɔni dagalen tɛ. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Fousseni Bamba ani a ka équipe maaw ye, u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ ni maa kofɔta ninnu ka activité la. A yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ halisa, u ni hakɛ min ka kan k'o da u kan. An bɛ to tajiko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na, an bɛ taa an ka jamana ale marabolo filanan na, Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni daminɛ na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye tajiko ye, o yɛrɛ kɔni b'a la ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na, ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye camion citerne caman, o yɛrɛ kɔni donna Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni sela ka station 4 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni ravitailler taji la. O hukumu de la, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro ale marabolo ma, u y'a yira k'a fɔ nin yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u kɔni bɛ ka se ka u ka activité économique olu yɛrɛ kɔni daminɛ, baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ la don u kun. U bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka autorité ma ka sanga ni u ka wuli ka jɔ ye. Journée nationale des autorités et légitimité traditionnelle o baaraw waleyala an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kɛnɛ min kɛla sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni Niger délégué ye fo ka taa se Burkina Faso ma, olu yɛrɛ kɔni nana an ka jamana kɔnɔna na walasa ka na ni kɛnɛ in ka ale laɲɛnamaya. Indien 15 minnu ni olu yɛrɛ kɔni minɛna binkanni wale tigilamaw fɛ, a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ. A yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni labilala novembre kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na, k'a sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger. Kabi dɔgɔkun tɛmɛnen, fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ale camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général Abdramani Tiani, ale yɛrɛ kɔni b'a la ka u kunda u ka marabolo caman kan, ka taa a ɲɛ da o yɔrɔw kan, ka tila ka hakilina falen kɛ ni o marabolo maaw ye. A yirala k'a fɔ tawa yɛrɛ kɔni kɔfɛ, a tilala tun k'i kunda taratadon AKDS ale yɛrɛ kɔni kan. A yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ ni visite ninnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka hakilina falen kɛ n'o ye, ka tila tuguni k'a ka marabolo maaw ko olu lahɔrɔya lajɛ. Kunnafoni kuncɛla, an bɛ taa Moritani. A bɛ wagati damadɔ bɔ sa, fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ɲɛmaw ye, olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka frontière k'o datugu ani Moritani ni ɲɔgɔn cɛ, ka sababuya kɛ lakanabaliya ani binkanni wale min bɛ an ka jamana kɔnɔna na. O hokumu de la, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Moritani ale marabolo ma, o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bagan maralaw, olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ, n'u b'a la ka wele bila u ka autorités ma, ka sababuya kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ olu ka bagan fanba o yɛrɛ kɔni bɛna an ka faba de kɔnɔna na. O hokumu de la, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Moritani ale jamana ɲɛmɔgɔ ye, Mohamed Ould El Ghazouani, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kunda frontière min bɛ Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ, ka taa hakilina falen kɛ ni nin marabolo maaw ye, k'a yir'u k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka jamana ba Maliba ye, ko a bɛ lakanabaliya de kɔnɔna na, ko o de kɛlen don sababu ye k'a to frontière o yɛrɛ kɔni datugulen don, ko sinon ko bolodiɲɔgɔnma min bɛ nin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, ko halisa ko o bɛ a cogo la, ko nin jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ye badenmaw de ye. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli b'an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.